Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Kolodita kayere ke adamade mali o kiboro dumande me ine o santene sanke me were ubike chonye na alabo anani kenye na jebe kama sana barigada ne pamange anga hadabo ne pamange anga hadabo ne retune ka hadabo kasanke me follow alayo ke ne mabaebe ka hayiran kenena nena ni kenya na jebaye masaka barigada sanke me kele alayo ke ne mabaebe ka hayiran kenena sanke me we ubike chonye na hakili kuma sema sigi kwe ka de unlado kana ke falato dogo fini bi ko do de la amana gele ya sokono kuma ni kuma hakili kuma de sigi kan lame nebe ni ngenya na jebe kama sala barigada ananiche chiedo ko chamakera chiedo kuma chamafora chiedo de chamakera chiedo ko chamabora nilu boyana de chamabena bela gele yedude anga farate nyongope kado kubere mange itai ka kenya na jebaye kama sala barigada mekele ala yunge ne mawai kanjira kinena sange mewe ubike chonye na analike lege kama sala barigada adamine na shine fufe uya adamine kene dogo shine foe ne kumame utara sana ki bobode uyene kumame utara dogo so dogo no de uyene kumame utara miengala puchala ka uyene kumame utara miengala doroso ka uyene kumame utara miengala tu sanka uyene kumame utara pamana de uyene kumame abarika ala ye kibaruduma fora modoniye abarika ala ye munkera mutura auna mudeketu pita indi kenya na jebaye kamasa abarika da Alléluia. Centenaire dans ce croix. Aye wuli an kan fara ɲɔgɔn kan an ka dɔn ɲɔgɔn fɛ. An ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛ kelen na ka ko ba kɛ. An ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛ kelen na ka ko ba kɛ. An ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛ kelen na ka ko ba kɛ.
ko denmisɛnw ko karamɔgɔ ko miyangaw ko dɔgɔnɔw ko sɛnɛfɔw bamananw ko asuragaw ko maningaw ko marakaw ko bɛɛ k'a fɔ ɲinɛ ka ɲi ye an k'a fɔ ɲinɛ ka ɲi ye bɛɛ k'a fɔ ɲinɛ ka ɲi ye musow k'u dɔn denmisɛnw k'u dɔn makɔrɔbaw k'u dɔn pasɛriw k'u dɔn komitew k'u dɔn bɛɛ ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛɛ kelen ka don ka kɛ danaya nana Votre succès.